Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمباديت بشرف الله جب وموفوك ولمن دونك دل الله سبحانه وتعالى في alaka hina anaka kishi anaka barka alako jidina na uklingilena bela jelenka wajulu kena kanoga mawla dunia ka fo ambe bangoni jagnabugula bi shirifila dembayala ankara muga sayyid sharif usman madana haidara asigi nyoga munumbe alla munu na jagnabugu dimsan jakulu mimbe fogata se dutigiu ambalakaw wiyella da sigi senka ubita fuli bla ankara mugola ka wali nyumando aka blasrali kauna anaka sigi nyogo nyumayala sabu na manya ka fo jiya fantan nani maude bebo ka sayyid sharif usman madana haidara sagere olu ka sigi dala akaka olu era kana nyina wira kunko ukase ka shirifi ko intonobo o hukmu kono ni mena ke ashiyan folo ye uye wajulu kene belebele sigi bangoni jaynabugo shirifila dubba kono min bismillah bela jelen kera dugutigi ka nonabla ufe fogata se jaynabugo demsen to min be olu ka kuma la sela saliya marko uma anga je ka bara nunu sheria bango la alibi amed do ko mi abura so tere kono kana ya tere ni kono atala to ala ko tere bi abla jelen ya rabbi alibi alko to sawara no manga ni tirin kana kale da ya au ka bunya kono nan alibi ka ko mi manye no haydare jabu ya kono ya ka fuli no be fuli kono do kurasa me alibi amma ko sini Keramin da ala bulo mo ko sita do ay da tamin ta ka on se la jamme bulo karamo ka bunya albi alanga yamani ala ka albi ala ka bergan do ala ka na nyefe ala ka to anti ala ka men bu ko albi ne barka da bela de ne me ko man ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh do ko na la ambe kenen si ba ko da te fulina wala mo do kenen si wati mena o kofe ambalma kenin bora la seli de sisan ambafu ya rabbi si jani kenabe la ko di anama ayi la nikamu fo da ya ku de so ya ni ala na kira sona anya me amani ala be ala ta do lo ma dula o kana terrain kofe collectif des associations pour le développement des parents d'Agabu hamna ko baye fembe ni ambera do amekele mi ngashuna ni me ha hakisi fembe la ko ni me samba la anita la no le mois de la solidarité o nyambo ya na ko ko kana na ko dia amba na kra ko ma Cheikh Ousmane Bara Haidara amatu ko ma sila amatu ko tiembela donc suna na yo so le 20 octobre 2018 ni kurute le moya abe amati saluna mi kara alanya o ko na la amani ni ala na grafe mais a été envoyé en par na kramando et d'autres papas national et international amani ala fe ala ka médaille ko ko ni tien fe bela jeli ala ka médaille que ji ani tenari en par na kramo na ka ni ba bela jeli en le fort de la niamo ya tout ko de la solidarité sur la droit comme un suina en haut et dans les cas la loi en haut dans les folina ameni fo jange ko bawi tando e ampula no e molu ani ziarai ko ko kamera ko ba do e bi amba do tien pa be mo do de no so en fait ba won jange ko la o ko na la ko ko ni association ko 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 be ko ale do no aba no be sina la do be sina chora mina ni do ba ani ni fenti pa ni na ya en fait ala dugu kɔnɔ yan a ka se ka labɛn labɛn cogo la n'anw bɛna
u kana hɛrɛ ani baden kɔnɔna la an ka se k'u kunbɛn bonya ani fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u ɲuman ka na u ɲuman segin ka taa u ka so donc o hukumu kɔnɔna la an b'a ɲini jagɛrɛbuka bɛɛ fɛ denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ k'i jija kanakura min bɛ nalen n'olu bɛ mɔgɔ dun ni sira ma an k'an cɛsiri n'anw bɛ nalen an ka se k'u kunbɛn ka ɲa hɛrɛ ani baden kɔnɔna la o ye collectif ka laɲini dɔ ye donc o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen an b'a ɲini an fa n'an karamɔgɔ fɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ kuma da tɛ an fɛ su in na kɔ mɛ n'an bɛ min fɔ jagɛrɛbukaw ye k'a gɛlɛya o de ye an ka an yɛrɛ ladon an yɛrɛ mara ala ye ka sɔn donc an bɛ bɔ kuma la su in na a kɛ to b'a la sala n'o ye d'attestation ye mɔgɔ dɔ bɛ na jateminɛ k'a fɔ ko papier de don ou bien carton gansan don mais n'i y'a kɔnɔna jateminɛ a n'a hakilinaw bɛ ɲɔgɔn na ni maa min b'a kalama ka bɔ san 7 la bi i b'a sɔrɔ jamana la a bɛ dafa min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'i ye nin kɔnɔna la jateminɛ i b'a sɔrɔ Mali bɛ yen a carte Mali carte bɛ yen bolo 2 jɔlen b'a kɔrɔ ka bɔ ji la ka bolo 2 kɛ k'a minɛ o bɛ mun de fɔ a bɛ san 7 bɔ bi an ka jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la sababu bɛ yen a fɔra ko sababu diɲɛ kɔnɔ ko fɔ lahara donc ni o sababu ɲuman Mali tun bɛ na bolo nɔrɔma dɔ de bɔra kɔnɔ k'an ka Mali kunbɛn o bolo nɔrɔma ne hakili la ne ni aw bɛɛ lajɛlen an k'a k'o dɔn o ye aw ka karamɔgɔ bolo ye a ye tɛgɛrɛ k'o la. ni karamɔgɔ kita bi an bɛ mun na bi an tɛ k'a la c'est pourquoi an y'o hakilina de sɔrɔ an tɛ se ka wari di karamɔgɔ ma mais an bɛ se ka fɛn min k'a ye o ye a ye mun kɛ jamana ye an bɛ se k'a waleɲuman dɔn n'o ye attestation de reconnaissance ye jamana ye a bi ma n'i y'a sɔrɔ karamɔgɔ 2 ɲɔgɔnna 2 b'a kɔnɔ ne hakili la an bɛ kɛ min na bi an tɛ k'o la an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ ye ala k'a mɛn an kɔrɔ a dun ta ban ala k'a bɔ an minnu ye kɔmɔgɔ ye ala k'a kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye nin de tun ye attestation min bɛ yen ni an y'a dilan k'an bɛna di an ka karamɔgɔ ma a fɔra kuma ye nin ye asala an b'a fɔ karamɔgɔ kɔnɔ merci attestation di an ka karamɔgɔ ok. Alhamdulillahi rabbil alamin an bade tv shirfila lajabaw nin de tɛmɛnen kɔfɛ kuma nana tɛngu an karamɔgɔ la Seyed Sharif Usman Madan Haidara a ye dakurunya 2 min sɔrɔ k'a lase an ka jɛ k'o baaraw seereya. Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasir ila yawmi din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. An bi ala fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a so dingɛ sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma k'a daminɛ dugutigi la ka na se an ka limamuw ma ka na se jeunesse ɲɛmɔgɔw ma ka na se jeunesse yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma a cɛ n'a muso an ka foli bɛ u bɛɛ ye mɔgɔ minnu nana fara u kan nin baara in na an b'olu fana fo u sara bɛ ala de bolo su in na an ka baara ye laseli ye mais su in na nisɔndiya min bɛ an na dan foyi t'a la nisɔndiya kun ye mun ye denmisɛnninw jeunesse o de ye siniɲɛsigi ye a diyara i ye olu de ye siniɲɛsigi ye a ma diya i ye olu de ye siniɲɛsigi ye du bɛɛ bɛ ala deli fa bɛɛ jigi bɛ a denw de kan ba bɛɛ jigi bɛ a denw de kan ko n denw bɛna se ka kɛ fɛn ye dugu fana jigi y'a denw ye wa jamana jigi y'a denw ye an bɛ diɲɛ laban min na bi
ani diɲɛ yɛrɛ kɛra cogo min ye bi bɛɛ ɲɛ bɛ o la o kɔnɔna na ni Ala y'an dɛmɛ ka denmisɛnw di an ma minnu sɔnna k'u bangebaaw bonya minnu sɔnna ka manamana kow dabila k'u ɲɛsin u ka kalanw ma ani k'u ɲɛsin u ka baaradaw ma pour que ka se ka u faso dɛmɛ olu ka fara ɲɔgɔn kan bi ka kɛnɛ sigi n'o ye ko ka u ladi ko ka u bilasira an ti dan sɔrɔ o kɛnɛ na nin ye comme dugutigi y'a fɔ cogo min na dutigiw ka k'u da ka sunɔgɔ nin denw bɛ mɔgɔ minnu bolo ko sini bɛ yen sini b'u ye an denmisɛnw f'u ka nin baara in na mais alakira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ a ka kuma caman na a ko usu shababa bil khairi fa innahum araqu afida ko a y'a jija a ka denmisɛnw ladi a k'u bila sira ɲuman kan a ka tiɲɛ sira jiriw la ko denmisɛnninw dusukun a ka fiɲɛ kojugu ko tiɲɛ don ka d'a kɔnɔ ko ni Muhamadu cira ni nin diinɛ sanima in ye diinɛ min nana ka diɲɛ lafiya ni Muhamadu cira n'o de ko nka denmisɛnw de ko hala fani shababu wa hala fani suyuf a ko denmisɛnninw de y'u kale ne ye an b'i dɛmɛ an bɛ bamuru ta ni minnu ko i ta tɛ kɛ an bɛɛ bɛ sa i ta bɛ kɛ ko denmisɛnninw de y'o layidu d'ale Muhamadu ma minnu ka kan ka ye tiɲɛni na minnu ka kan ka ye namara la minnu ka kan ka ye janfa na ko olu de ye layidu d'ale ma ko an bɛ sa i nɔfɛ nin diinɛ in an b'a dɛmɛ n'an ka denmisɛnninya fanga ye ko mɛ cɛkɔrɔba caman bɛ yen u ko ale ma e bangena o ɲɛna i ka ko daminɛna o ɲɛna ko mɛ denmisɛnw ko an b'i kɔ alors ni an nana o denmisɛnw ye bi jango an yɛrɛ ka quartier la a n'an ka commune na ni tɔ bɛ nisɔndiya la a bɛ dan yen dɛ nin denmisɛn ninnu an bɛ dugawu k'u ye Bangɔni na ya ka kɔrɔ da sɔgɔli t'a ɲɛ ye i b'i janto i ɲɛ de la ni sunɔgɔ giriyar'i kan hali ni da sɔgɔlen don o b'i mago sa o waatiw tɛmɛna yan sufɛla tun tɛ sonyɛni ye yan hali tilegan fɛ sow bɛ minɛ yan nin denmisɛnw de nana wuli fanga fɔlɔ ye min ye bɛn el ittihadu quwwa arabuw ko ten ko bɛn ye fanga ye anw tɛ tubabu kan mɛn u bɛ to k'a ko union fait la force kumana o de ye fɛn fɔlɔ ye min ka gɛlɛn du kɔnɔ min ka gɛlɛn dugu kɔnɔ min ka gɛlɛn jamana kɔnɔ mun bɛn ni bɛn donna du kɔnɔ walahi hali n'a bɛ taa fini ko sara la ala bɛ barika don aw ka du la a tɛ siri maa na ni bɛn bɛ yen ni bɛn donna dugu kɔnɔ dugu bɛ barika ni jamana bɛnna jamana bɛ lafiya o de la très généralement ko o ko mana dabɔ nin jamana in kɔnɔ ni tɔɔrɔ ko don anw bɛ wuli k'an ni di k'an ka nafolo di k'an ka dignité di pour que jamana ka basigi n'o tɛ anw tɛ kɛ président ye an tɛ kɛ ministre ye an tɛ kɛ gouverneur ye an mako t'a la mais ni jamana sumana an ye maliyɛn kɔni an ye maliyɛn o la jamanaden bɛɛ ka kan ka fɔlɔ min na k'a lajɛ jamana bɛ bɛn cogo di an ka o cɛsiri an yɛrɛ kama tɛ an ka mun bɛ gouvernement ko la kabini ala k'u da
maa kelen t'an bolo min bɛ baara kɛ administration na Ayidara tɔgɔ la an mago t'a la an t'a ɲini Ala ye min d'an ma o b'anw bɔ wa n'a guwanna fana anw de bɛ gouvernement dɛmɛ karamɔgɔ minnu bɛ t'u bolo jan saraka la u nɔfɛ o t'anw ye anw b'a kɛ an faso de ye ayi anw t'an tɛgɛ jan an faso ye anw b'a bila an faso tɛgɛ de financièrement wulikajɔ ni cɛsiri ni hakili ɲuman fana k'o fara k'a bɛɛ an bɛ waso n'o de ye alors o la ni bɛn bɛ yen dɔrɔn hɛrɛ bɛ yen parce que anw y'o de kalan mɔgɔw ka faamu tɛ kelen ye n'aw bɛɛ donna kurun kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ kɔni bɛ kurun kɔnɔ hali n'a tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ fɛ ba ka tigɛ kurun kɔni ka na tunu a bɛɛ ŋaniya bɛ kɛ kelen ye ko an ka bakɔla sɔrɔ fɔlɔ mais bama t'o fɛ bama ka hɛrɛ t'o la ni kurun ɲuman sera bama mago bɛ sa o bama bɛ fɛ toujours de a ka ɲagami dɔ ka buruji la ou bien kurun ka tunu kumana fo an k'a dɔn nin cɛnnikɛlaw de bɛ jamana kɔnɔ nin cɛnnikɛlaw de bɛ duw kɔnɔ nin cɛnnikɛlaw de bɛ société bɛɛ la olu mana ɲuman ye dɔrɔn u t'u ta sɔrɔ f'u ka balawu wuli k'u ta ɲini ka fitinɛ wuli k'u ta ɲini mais minnu bɛ fɛ kurun ka se olu ka ŋaniya ɲuman in kama n'olu ma ɲinɛ o kɔ Ala b'u kisi mana Ala k'an kisi Ala k'an ka duw kisi Ala k'an ka duguw kisi Ala k'an ka jamana kisi n bɛ fɛ k'a fɔ denmisɛnw ye ko an ce mais n b'a fɔ a y'aw cɛsiri dɛ moriw ka sɛbɛn tiɲɛ don tiɲɛ b'a la u ka nasi tiɲɛ b'a dɔw la domaw ka furamugu tiɲɛ b'a dɔw la buguridala ka saraka tiɲɛ b'a dɔw la nka wulibali ye min ye min ka fisa bɛɛ ye n'o b'a bɛɛ ɲɛ n'o t'i janfa fiyewu i bangebaa bonya i bangebaa bonya bangebaa bonyali kɔfɛ maa o maa n'i fa ka kan kana sɔn i ka dɔgɔyalima ka s'a ma maa o maa n'i ba ka kan kana sɔn i ka dɔgɔyalima ka s'a ma n bɛ taamasiyɛn kelen fɔ ye maa o maa bɛ yen ko a yɛrɛ ɲɛ b'a la jeune don a bɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw dɔgɔya a y'aw sigi k'a filɛ bi ko tɛ dɛ a ye sini kɔnɔ a k'a lajɛ hali n'a sɔrɔla kalo b'a bolo Ala b'a jigin dugu ma senw bɛ d'a kan a tɛ sa ten fiyewu o ma kɔrɔbɔ mɔgɔ si ma i bangebaa ɲɔgɔn dɔgɔya yanni i ka sa n'Ala ma i denw bila u k'i foroki dugu ma Ala m'o kɛ davɛnsi ye fɔlɔ mɔgɔw bɛ kɔrɔtɔ de o la n bɛ min ladili k'aw ma a y'a bangebaaw bonya a y'a bangebaa ɲɔgɔnw fana bonya a ka dɔgɔyalima kana s'u ma n'a ye doni ye min bolo a y'o minɛ n'a ye min ye baara dɔ la n'i lafiyalen don a dɛmɛ i k'o baara kɛ ni barikaw farala ɲɔgɔn kan don dɔ la i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ i t'i dulon maa na Ala tɛ sɔn barikatigi ka dulon maa na a b'a janto nin na denmisɛnw nisɔndiya min bɛ n na su in na ni n tora n yɛrɛ ma n bɛ si yan tan walahi parce que nin de ye jamana yɛrɛ ye jeunesse jumɛn minnu ko anw b'an bangebaaw bonya jeunesse jumɛn minnu ko anw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sonyɛni kɛlɛ ka binkani kɛlɛ ka cɛnnikɛlaw kɛlɛ hali u ye dulɔminɛw minɛ yan nin quartier in kɔnɔ yan bi Bangɔni mɔgɔ caman bɛ da bi commune kɔnɔ i bɛ sunɔgɔ Ala ni jeunesse sababu ni denmisɛnnin minnu wulila ten sini n b'olu ye dɛ a y'a cɛsiri ni Ala sɔnna Ala b'aw dɛmɛ siga t'a la fiyewu dugaden t'i to kɔ abada Ala t'i sɔn sɛbɛnko tɛ nasiko tɛ n'i bangebaaw barika sɔrɔ dɔrɔn i hakili sigi bɛɛ tɛ kɛ waritigi ye nka dugaden t'i dɛsɛ a yɛrɛ kɔrɔ dugaden an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ka aw encourager nin baara in n'o ye a ka bɛn ye a y'a jija
mɔgɔ si kana se k'aw fara tant que a bɛ ɲɔgɔn bolo ta walahi a bɛna fɔ don dɔ la ko Hayidara y'a fɔ ye ala ka gundo dɔ de bɛ ala bolo a tɛ wurudi la a tɛ dugawu kalan na a tɛ saraka bɔ la a bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn yɔrɔ don foyi tɛ se k'a sɔrɔ ni bɛn tɛ silamɛya tɛ dɛ a fɔ ala tɛ yen a kana seli a kana so a y'a fɔ ala tɛ yen tant que a dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko a bɛnnen don ala yɛrɛ de b'aw dɛmɛ hali n'a tɛ ala ka mɔgɔ ye diɲɛ na ye a bɛ balo hɛrɛ la lahara o y'a dama ko wɛrɛ ye amin o ye bɛn ye ɔ fɛn bɛɛ hɛrɛ bɛɛ fɔlɔ ye bɛn de ye aw bɛnna an ma sa fɔlɔ histoire tɛ min bɛ sɛbɛn min kɛra tile gan in na de aw bɛnna k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sonyani nɔgɔyara yan bingannikɛla minnu tun bɛ binganni kɛ kɛnɛ kan yan o banna yan mɔgɔw bɛ da bi ka sunɔgɔ lahiya n'i ye i tun bɛ lahiya san de seli sɔgɔmada fɛ ka na n'a ye dɔrɔn k'a kan tigɛ a tɛ ku i la i ka lahiya san yanni seli cɛ tile saba u bɛ taa n'a ye mais o dabilala yan bi ala ni jeunesse ka cɛsiri mana foyi tɛ anw fɛ ka dugawu k'aw ye k'a fɔ a y'aw cɛsiri a y'aw jija a ye bɛn n'o kɛra dɔrɔn a mago bɛ fɛn o fɛn na bangebaa bonya kɔfɛ a b'a bɛɛ sɔrɔ u ko question dɔw b'u bolo an bi u kɔnɔ u k'olu di an k'a lajɛ n'an bɛ se ka dɔ fɔ min na an b'a lajɛ n'an bɛ se ka dɔ fɔ min na problème t'a la question bɛɛ yamaru b'u bolo u k'a poser ala sago sago an bɛ karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn ani jama bɛɛ lajɛlen a y'a fɔ cogo min na ɲininkali saba de b'a bolo a ɲininkali fɔlɔ yɛrɛ tuma dɔw la ni an yɛrɛ y'an sigi k'an miiri a na kɛ komi an yɛrɛ bɛ ban bɛɛ ma yala ko bi karamɔgɔw n'o ye jinɛ ɲɛmaaw ye fɔɲɔgɔnkɔ jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ yalima ni taga sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ka ɲini bɛɛ ye fɛn kelen pe o ye question fɔlɔ ye question filanan o ye bi ni a bɛ se ka kɛ a ka ca an balima kerecɛnw ka baarakɛdaw la o baarakɛyɔrɔ la sisan e denmisɛnninw ye ne ye sirama jinɛ ka matarafabaa ye k'e b'i kɛ cogo di kerecɛn baarakɛda nin o ye question filanan ye question filanan o kɔni o ɲɔgɔn jalen bɛ yan bi kosɛbɛ ko munna an bangebaaw t'u ba k'u denw di fantan ma ɲininkali fɔlɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ jumɛn bɛ jinɛ ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ bi mɛ n'a hali ma ka taa sɔrɔ u bɛɛ dun ka ɲini bɛɛ kan ka kɛ kelen ye. inshallah ayiwa alhamdulilayi a ye denmisɛnw ka ɲininkali mɛn ko ka question ye diinɛ ɲɛmɔgɔw bilama ko munna u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ u tɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ olu ka jate la u bɛɛ ka ɲinifɛn ye kelen ye nin ye question ɲumanba ye a jaabi man gɛlɛn fana tiɲɛ don silamɛya yɛrɛ diinɛ a fɔlɔ ye min ye fɔ ɲɔgɔnkɔ t'a la a kuma fɔlɔ y'o ye kira kelen de cira kuranɛ ye kelen dama ye diinɛ in tɔgɔ ye ko silamɛya fara yɔrɔ foyi t'a la fara yɔrɔ t'a la mais u ɲɛ bɛ dekun min na silamɛya kɔnɔ jango anw fɛ yan silamɛya ko tɛ ala ko tɛ an fɛ yan an bɛ se ka jate dɔ yira sisan par exemple supposons dɔw b'u bolo minɛ ka seli dɔw b'u bolo jigin ka seli o fana kɛra koba ye an fɛ yan mɔgɔw fara farala fo ka duw fara mais ka sɔrɔ n bɛ fɛ ka vraiment nin question in diyara n ye
denmisɛnninw k'u jija ka Haidara faamu u bɛ lafiya wallahi amin ya rabbi amin silamɛya la sisan n ye bolominɛ ni bolojigin fɔ sinjiw tigɛra balimayaw farala mɔgɔw banna ɲɔgɔn na mais ka sɔrɔ anw ka silamɛya diinɛ na mɔgɔ kelen de b'i lamɛn Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ni ko gɛlɛyara dɔrɔn ale de b'i lamɛn i ti karamɔgɔ si sɔrɔ k'a daminɛ bila denmisɛnw fo ka taa se laharama ani karamɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ min y'a fɔ a bɛ se k'a mɛn min fɛ ko kira ko an k'an bolo minɛ walima kira ko an k'an bolo jigin a fila si ma fɔ a fɛ a tɛ yen mais a ka kuma cogo dɔw la taamasiyɛn na i yɛrɛ mana o kuma fɔ cogo ye i b'a ye ko bolo de bɛ jigin a ma fɔ a jigin dɛ mais kuma yɛrɛ fɔ cogo parce que a ko n'i ko Allahu Akbar ko i k'a to i kurukun bɛɛ k'a bila yɔrɔ sɔrɔ bon n'i y'i bolo kɔni kɔrɔta n'a fɔra i k'a to i kurukun bɛɛ k'a place sɔrɔ karamɔgɔ dɔw y'a faamu k'o kɔni tɛ se ka kɛ ka bolo yangalen to ko bon fɔ a ka jigin de pour que kolo bɛɛ k'a place sɔrɔ ala ye kolo da cogo min na n'i y'a bila kɔni a bɛ jigin de kumana olu ko bolo de k'an ka jigin ko nin kuma in b'o de yira ɲɔgɔnzama t'o la mais kira ka sahaba dɔ bɛ yen o de y'a fɔ mɔgɔw ye ko ale ye kira ye ko n'a bi seli ko a ka duloki jukɔrɔ ko a b'a bolo minɛ a ka duloki jukɔrɔ fo ka diɲɛ wuli a ti dɔwɛrɛ ma dɔ la ni nin tɛ fɔ lahara kira m'a fɔ maa si ye n'i bɛ seli i bolo minɛ o tɛ yen a m'a fɔ maa si ye n'i bɛ seli i bolo jigin i n'a fɔ a b'a mɛn cogo min a jigin o tɛ yen a ye ala karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka hadisa ɲini ka na Haidara tɛ wajuli kɛ bilen a banna o tuma na mun kɛra sisan an ye kɛlɛ kɛ karamɔgɔ min ko a y'a bolo minɛ mɔgɔ min b'o lamɛn olu y'u bolo minɛ min ko a y'a bolo jigin minnu b'u lamɛn o y'a bolo jigin mais u ti ala yɛrɛ nɔfɛ dɛ ne ta ye bolo minɛ ye a y'a bolo minɛ nin tɛ ne ta ye bolo jigin ye a y'a bolo jigin o tuma na ka silamɛw kunfinw kɔ don ɲɔgɔn ma ka diinɛ fara fara ka bɛɛ kɛ ɲɔgɔn jugu ye nkalon kan mais tiɲɛ bɛ yen u bɛɛ banna tiɲɛ na o tiɲɛ tɛ kira y'a fɔ ala y'a fɔ dɛ a bɛ fɔ o ma ko tiɲɛ direct tiɲɛ direct kɔrɔ ye di tubabu min ko ala tɛ yen a ko jɛnɛya man ɲi hali n'a b'a kɛ faransi i mana maa o maa minɛ i muso la a bɛ taa kaso la hali kafiri jamana n'i ye maa minɛ i muso la a bɛ taa kaso la kumana o kɔrɔ ye ja jɛnɛya man ɲi o kumana mais o jɛnɛya kɛlɛtigɛ ka k'o la jɛngɛrɛ n'o ye c'est autorisé mais f'i k'i bolo de minɛ o de ka gɛlɛn mais walimuso b'i bolo non y a pas de problème kumana n bɛ fɛ k'a fɔ denmisɛnw ye diinɛ in u y'a turu a kun kan ala yɛrɛ mago bɛ min na u y'o bɔ a la mais min bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ ka hɛrɛ sira ye u ye kɛlɛ k'o la a y'a bolo minɛ a ka na ne yɔrɔ la a y'a bolo jigin a ka na ne yɔrɔ la mais diinɛ ka nafa jumɛn bɛ nin na kumana n bɛ fɛ k'a fɔ ye nin ko fitinin fitininw de bɛ diinɛ kɔnɔ fankelen dɔ ko non ko ka sɛbɛn sɛbɛn k'o ye haramu ye fankelen dɔ ko non ko nasi ye haramu ye fankelen dɔ ko k'a bi bɛn bon mais aw k'a lajɛ ta sɛbɛn sɛbɛnna o nasi ma sɛbɛn o diɲɛlatigɛ ka hɛrɛ jumɛn bɛ nin na éducation yɔrɔ bɛ min nin na ɲɛtaga bɛ min baara ɲini ka di denmisɛnw ma o yɔrɔ jumɛn bɛ nin na nasi sɛbɛnni u y'o haramu k'o kɛ fitinɛba ye ka nasi sɛbɛnna bɛɛ kɛ kafiri ye fo bi minnu ko nasi man ɲi olu yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔbaw ka kuntigiba Maka
o nana ka na sɛbɛnni dɔ kɛ k'o livre bɔ k'a yira bɛɛ la nasi bɛ se ka sɛbɛn k'a min k'i ko a la an ka karamɔgɔw bɛ yan u ye kuma jugu bɛɛ fɔ ko ni maa o maa ye kuranɛ sɛbɛn k'a min i kafiriyara ko n'i ye kuranɛ min k'aw k'a lajɛ ta k'a bɛ kɛ mun ye ko maa min sɔnna ka ala ka kuranɛ min ka t'o sugunɛ kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ kuma jugu caman mais ka sɔrɔ u ɲinɛna fɛn dɔ de kɔ bana dɔ bɛ yen n'i sera dɔgɔtɔrɔso la u bɛ fura dɔ sɛbɛn i kunna n'i y'ale fura in san n'i y'a kunu a kununkun ye ko bana dɔ de b'i la ko a k'o kɛnɛya mais n'i bɛ sugunɛ kɛ a bɛɛ couleur bɛ yɛlɛma i ka sugunɛ couleur bɛɛ bɛ kɛ nɛrɛ ye furakisɛ in b'o kɛ mais nɛrɛ min bɛ ka bɔ est-ce que o ye furakisɛ in ye n'o kɛra furakisɛ in ye a bɛ se k'i kɛnɛya bilen wa nɛrɛ tɛ furakisɛ in ye furakisɛ in bɛ joli ni farikolo la o bɛ k'a ka baara kɛ nɛrɛ min bɛ ka bɔ o tɛ furakisɛ ye kumana n'i ye kuranɛ nasi min sugunɛ min bɛ taa ɲɛgɛn kɔnɔ o tɛ kuranɛ ye kuranɛ b'i fari de la mais n ka kuma yɛrɛ tɛ nin kan o ni u ka ɲɛmɔgɔba de nana nin fɔ sisan ko alakira ko sɔlasilamu ni muso lasiritɔ don an ko segu ka bamanankan na ko ni muso kɔnɔma don n'a bɛna jigin n'a ka jiginni gɛlɛyara yanni dɔgɔtɛriw ka a fɔ ko an ka opérer u ye aya dama kira ye aya dɔ fɔ k'i k'o sɛbɛn dɔrɔn ko k'o nasi bɔ ka di muso ma a ka dɔ min ka dɔ kɛ k'a kɔnɔbara ko a n'a ɲɛmana n'i kɛra ka hadisa jɛlen de ye maganga yɛrɛw ye min sɛbɛn bi k'o bila ka na diɲɛ yɔrɔ bɛɛ alors mais sɛbɛn ma ɲi nasi ma ɲi y a pas de problème mais ne kɔni ko a ka ɲi mais an karamɔgɔ ye de ko a ma ɲi an fila la ne ka dalilu bɛ n bolo ne kɔni bɛ ka nasi min mais e ko a ma ɲi mun b'an kɛlɛ fo ne taara n ka sɛbɛn d'i ma sa kɛ ne ka sɛbɛn bɛ n kunna o ditɔ t'e ma ne ka nasi bɛ n bolo o ditɔ t'e ma e ko a ma ɲi ne ko a ka ɲi kɛlɛ bɛ min mais an ti kɛlɛ ala nɔfɛ kɛlɛ fɛn o fɛn bɛ silamɛya kɔnɔ a ka haramuya ala ko kɛlɛ kelen t'a la a bɛɛ ye jɔyɔrɔ ko de ye ani diɲɛ ɲini diɲɛ ɲini nafila ti ɲɛ koyi ala ɲinina fila a bɛ si pɔnti kan mais diɲɛ ɲinina fila matila kelen t'a bɔ ɲani an ɲɛ bɛ denmisɛnninw an ɲɛ bɛ fara-farali ni dekun min na silamɛya kɔnɔ a ka haramuya ala ko kisɛ kelen t'a la a bɛɛ ye diɲɛ ɲini dama ye diɲɛ ɲininaw tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi wa kuma y'a kɔrɔ nin ye ɲɔ tɛ foyi tɛ diinɛ kɔnɔ bɛnbaliya bɛ min na foyi mais kuma dɔw la ɲɔgɔn faamubaliyaw bɛ yen mais a tɛ kɛ kɛlɛ ɲɔgɔn faamu ye par exemple n ye bolominɛ ni bolojigin fɔ sisan mais e dara bolominɛ na e y'i bolo minɛ problème bɛ min ne dara bolojigin na ne ye n bolo jigin kɛlɛ bɛ min o tuma n'an bɛɛ ye ala bato lahara a tɛna ɲɛnabɔ wa mais ni ne ko n'i m'i bolo minɛ n'i fa est-ce que bolo ko don mais jɛnɛyasow kelen bɛ ka fan bɛɛ fa fɛn tɛ ka fɔ faamaw bɛ ka ni min bilala place ni min na o kelen bɛ maa 100 ni yɔrɔ dun fɛn tɛ ka fɔ o la dɛ bɛɛ dadennen don ka tiɲɛnikɛlaw filɛ karamɔgɔ minnu bɛ yan bɛɛ ko ngalannen don ni bɛɛ tun ye ala ta fɔ an denw jogo bɛ kɛ tan kumana an bɛ fɛ k'a fɔ denmisɛnninw ye a kana don maa nɔfɛ diinɛ ko kɛlɛ la a y'a ta la dɔrɔn a k'ala bato wa a bɛ kisi koyi i y'i bolo minɛ o i y'a jigin o bolo ko tɛ dɛ bolotigi de ko don siran ala ɲɛ i jogo ɲɛ n'a ka di i bolo da i kun amin an ka diinɛ ka nɔgɔn dɛ kɛlɛ t'a la mais a sɛbɛw de bila la e delila k'a mɛn fɔlɔ ko karamɔgɔ fila kɛlɛ la ko dɔ ko ka jɛnɛya dabila ko dɔ ko k'a kɛ ko dɔ ko ka suɲɛni dabila ko dɔ ko k'a kɛ sɛbɛw tora ye o mais jɛnɛya ni suɲɛni bi sen na dɛ fan bɛɛ fɛ fo a kɛra fɔku ye bi alors
i t'o kumakan mɛn o kan ayi i b'o kumakan mɛn mawuludu bi bɛn mawuludu ka ɲi ala de ko an ka mawuludu kɛ dɔ b'a fɔ mawuludu ye haramu ye bidaya don maa man k'a kɛ a lajɛ jamana min halakilen don tan a bɛ duloki bɔ k'o dilan cogo ɲini de wa a bɛ duloki bɔ k'a kɛ ɲɔgɔn kan de i b'a dɔn ala ko t'a la ala k'a n'aw dɛmɛ n ye jaabi surumani min sɔrɔ nin na o ye nin ye filanan in ye jumɛn ye denkɛ minnu bɛ olu y'a kɛ denmisɛnw ye an b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ baara la kerecɛnw bolo bɔn u y'a kɛ kerecɛnw fana ye bɔn mɛ u mago bɛ min na ne y'a faamu est-ce que kerecɛnya dama don kerecɛnya tɛ c'est-à-dire u bɛ fɛ k'a fɔ an ka Europe mɔgɔw minnu taara Faransi n'u bɛ baara la baarakɛyɔrɔbaw la bɔn k'u ka k'u kɛ cogo di u ka k'u kɛ cogo min na baaratigi k'u ka kɛ cogo min na u bɛ kɛ ten de kerecɛn ko ni silamɛ ko t'o la o bɔn o la selila filɛ nin ye mɔgɔ ca dɔw yɛrɛ tɛ seli u ka so yɛrɛ mɛ n'u taara baarakɛyɔrɔ la dɔrɔn u bɛ waati dɔ ta k'a fɔ k'u bɛ seli u b'o kɛ k'u ka ko dɔw kɛ bɔn n bɛ fɛ ka denmisɛnw ka fɛn jaabi min na minnu bɛ Faransi yɔrɔw la ani minnu bɛ jamana na min tɛ silamɛ jamana ye ani minnu bɛ mɔgɔ bolo baara la mɔgɔ min tɛ silamɛ ye sisan ko fila de don ni baarakɛla ko mɔgɔ tɛ seli yan e yɛrɛ dun ɲɛ b'a la baara si t'e bolo bi ni nin tɛ garisɛgɛ bɛ ala de bolo nka bi kɔni foyi tɛ n bolo nin kɔ sariya bɛ min f'u ye ko don a la o kan mɛ a ka y'i la tuma bɛɛ ko nin baara in man di ne ye dɛsɛ don k'i to a la ala deli a ka baara wɛrɛ nɔgɔ i ye i bɛ se k'i ka ala bato min na ka fɛrɛ o la seli waati minnu bɛ tɛmɛ i kan baarakɛyɔrɔ la n'i nana so i bɛ fɔlɔ k'olu sara ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'i ka ko tɔ ye a bɛ kɛ ten dɛsɛ kan parce que sariya t'a fɔ maa si ye farajɛ jamana ninnu na maa ti maa ta ye koyi n'i sera yen bɛɛ b'i ba bolo dɛ alors i ye baaranin min sɔrɔ n'a fɔra ko maa ti seli yan ala wele a ka baara wɛrɛ nɔgɔ i ye nka yan'o nɔgɔyali cɛ o kɛ n'i nana so i ka seli tarima faamu o ye ni ala cɛ ye o ka kusa kɛlu ye kɛlu ye jumɛn ye baarakɛbali ka t'i siri mɔgɔw la i na dɔ ka kini dun Faransi a man d'a tigi ye n'i ma baara kɛ e ka so bɛ sara wa i bɛ taa dɔ bɛ t'i bila warandani kɔrɔ a muso kɛrɛfɛ a degunnen don kuma na ni selitigɛ n ka baarakɛyɔrɔ la dama don o ye ni ala cɛ ye kana taa maa tɔɲɔ seli waati fara ɲɔgɔn kan i ka taa kɛ yanni i ka baara ɲuman sɔrɔ a jaabi ye nin ye inshallah amin ko a ka taa ambassade dɔw bɛ yen sisan faamuna n bɛ kelen f'u ye mɔgɔ man k'i den di bolokolo ma koyi a kɔrɔ ye min ye n'i y'a d'a ma i y'a tɔɲɔ ala ko cogo di ko wa wada'na al-mizana an la tatghaw fil mizani wa aqimul qista aqimul wazna bil qist aqimu al wazna bil qist ala ko hey adamade ko i k'a faamu wa wada'na al-mizana ko ne ala ye baskili bila ye peseli kama ko i kana dansa ko peseli la dɛ a bi fɛn caman ta a fɔlɔ ye n'i bi sukaro pese sukaro kilo kelen ka di mɔgɔ ma ala ko kana dan sago dɛ kana dɔ kɛ k'a ka kilo jɛ k'a fɔ 1 kilo don ka sɔrɔ garamu damadɔ b'a jɛ i yɛrɛ b'a dɔn n'i y'o feere mɔgɔw ma o kungo i tɛ s'a kɔrɔ lahara sukaro dama tɛ dɛ fɛn o fɛn bɛ pese ala y'o gɛlɛya dɛ ko a ye peseli kɛ ni ladiriya ye o tuma na a bi bɔ sanni feere peseli la fo ka se e yɛrɛ adamaden peseli ma n'i ko i bɛna muso furu ala ko wo wada'na al-mizana
ko yanni k'i kan bɔ muso nɔfɛ ko t'i kilo lajɛ fɔlɔ n'i y'i yɛrɛ pese o kumana n'i y'i kilo da dɔn i k'an ka muso min ɲini i b'o dɔn a kuma ka gɛlɛn nka tiɲɛ ma nɔgɔn dɛ ni ne ye denmisɛnninw yɛrɛ ɲininka tiɲɛ na waritigiw setigiw tɛ sɔn k'u den di fanda ma tiɲɛ don mɛ denmisɛnninw e yɛrɛ bi sɔn ka i den di ko taa sɛgɛn na a jaabi ma nɔgɔn mɛ ne ma d'a la a bɛ se ka kɛ mɛ kelen bɛ yen mɔgɔw ma min faamu garisɛgɛ bɛ ala de bolo waritigi tɛ yen o ala dɔrɔn de ye setigi ye denmisɛnnin dɔw b'aw la bi min bɛ kini dun dɔ fɛ mɛ n'a ye musonin dɔ furu min kilo bɛ bɛn ale ta ma min bɛ sɔn u ka tiga ɲimi ka ji min bi n'a y'o furu dɔrɔmɛ t'e kunna mɛ min fana se tɛ min fana ye n'i y'o ta a ka tiga ɲimi ɲɔgɔn fɛ a kana ɲɔgɔn lebu sini e de bɛ se ka kɛ miliyardɛri ye ka etaziw jɔ ka vilajuguw jɔ k'i da mobiliw kɔnɔ ka sɔrɔ k'i dungɔmuso lajɛ basikili ye kilo jeli d'i ma sisan k'o muso ɲini ka fara denmisɛnw b'a faamu wa wala mɛ ni i kɔrɔtɔra i ma kilo 10 sɔrɔ n'i ko i bɛ kilo 20 muso ta i tɛ s'a kɔrɔ i tɛ s'a kɔrɔ don o don kɛlɛ bɛ yen don o don a bɛ t'u ka so n'anw ma dumuni kɛ bi an ka kuran yɛrɛ facture ma sara u nana an ka kuran tigɛ don o don a bɛ ɲɔgɔn na parce que i m'i numéro ta e m'i numéro ta o n'i y'i numéro ta e ye numéro 1 ye ka na 1 ta dɛ numéro 0 ta n'i ye 0 ta 1 bɛ se 0 la o tuma na n'ala y'i dɛmɛ e bɛ taa numéro 2 la i muso bɛ na 1 na parce que ni e ye hɛrɛ dɔ sɔrɔ a ka duloki bɛ yɛlɛma o a bɛ bɔ ka 5 ta n'a ye sera numéro 10 ma ale bɛ 5 na a ti 5 ta bilen i b'a fɔ ko taxi ta e bɛna 20 na ale bɛna 10 la a ti taxi sa bilen i b'a fɔ chauffeur kɛ ma taa muso ta ka na o tuma na n'a ye ninnu lajɛ maaya a ma nɔgɔn tiɲɛ don an yɛrɛ b'a kɛ ko y'an mɔgɔ accusé a y'a denw furu mɛ tiɲɛ fana na denbatigi man kan k'a den bila ko a bɛ setigi kɔnɔ ala de bɛ setigi dɔn o man kan dɛ parce que i mana di bi setigi ma mɔgɔ dama min ka wari banna k'a sigi a sen tɛgɛ kɔnɔ o ka ca koyi fo an ka kow de jateminɛ n'i y'i den bila ko fɔ setigi yanni setigi ka na a bɛ jɛnɛya min kɛ lahara i bɛ taa jɔ o kɛnɛ kan dɛ ani min numéro ka surun ɲɔgɔn na a d'o ma hɛrɛ bɛ ala de bolo i den d'a ma i k'i burankɛ dɛmɛ i k'i burankɛ dɛmɛ ni se b'i ye i burankɛ dɛmɛ ni ala nana se k'u ye don min na i bɛ lafiya a bɛ fɔ o de ma ala jɔnya o mɔgɔ de ka dɔgɔ kojugu n'o t'u bɛ yen minnu b'u den ta k'a di u mago tɛ waritigira an balimakɛ dɔ bɛ yen ala ka hinɛ na a nana denw tila garibuw ni ɲɔgɔn cɛ a taara a yɛrɛ fatura hali u kɔɲɔ tɔ ma k'a ɲɛna mɛ u bɛɛ filɛ u ka furu la bi denw filɛ u bolo mɛ n'a kun taara k'u to yan cɛnnikɛla min kun mana y'u la a kun bɛ jurumu sɔrɔ o la a y'a janto nin na n bɛ n ka kisa laban ni min ye savant dɔ tun bɛ yen a ye san 70 de kɛ san 70 a bɛ ka adamadenya ɲɛɲini mɔgɔya yɛrɛ
san 70 a ka recherche bɛɛ bɛnna mɔgɔ yɛrɛ dɔnni ma mɔgɔ yɛrɛ ye mun ye kɔfɛ savant dɔ nana ale kɔfɛ mais o y'a sɔrɔ a ma sa o fana y'i ɲɛsin mɔgɔya ɲɛɲinini ma dɔ ko a ma ko n bi mɔgɔ dɔ dɔn a ka ɲɛnamaya san 70 a bɛ ka mɔgɔya ɲɛɲini ko e ye recherche scientifique ye e fana nalen bɛ mɔgɔya ɲɛɲini ko taa ale yɔrɔ la peut-être a bɛ se k'i dɛmɛ n bɛ fɛ denmisɛnninw ka nin yɔrɔ lamɛn kosɛbɛ n b'a fɔ olu ye u bɛ n ka kuma in faamu recherche scientifique in nana savant in yɔrɔ la ko n y'a mɛn i ye san 70 kɛ ka adamadenya ɲɛɲini ko mɔgɔya ye mun ye ko vraiment ne yɛrɛ b'a kan u ye ko fɔra n ye n na ni i lajɛ i bɛ se ka n dɛmɛ e ye mun faamu mɔgɔya la san 70 in kɔnɔ a ko i bɛ min ɲɛ kan k'a ɲini a ko hali ɲɛ gɛlɛn tɛ komi a ye man di de a ko han a ko ɔhɔ a ko bigi bɛ e bolo wa a ko ɔhɔ a ko 1 kɛ kelen sebe a ko mɔgɔya a ye qualité 3 4 jate mɔgɔ jogo ɲuman mɔgɔ cɛ ɲuman mɔgɔ waritigi mɔgɔ tɔgɔtigi a ko 1 kɛ cɛ ye 1 sɛbɛn a ko o ye jogo ye ko n'i y'a mɛn mɔgɔ dɔrɔn ko nin 1 de don ko mais n'a fɔra wari b'a kun ko 0 1 fara a kan a y'o fara a kan a ko a kɛra 10 ye a ko n'a fɔra a kalannen don ou bien tɔgɔtigi don a ko 1 wɛrɛ fara a kan a ye 1 wɛrɛ fara a kan a kɛra 100 ye a ko n'a fɔra duba den don c'est à dire waritigi den don masakɛ den don ou bien masakɛ yɛrɛ don u ka 0 wɛrɛ fara a kan a kɛra 1000 ye a ko i ye joli sɔrɔ sisan a ko n ye 1000 sɔrɔ 1000 a ko nin de ye mɔgɔ ye a ko mais mɔgɔ yɛrɛ ye mun ye jogo ko e ka 1 bɔ a la a ye 1 bɔ a la ko a tɔ ye joli ko fu denmisɛnw bɛ nin faamu 1000 marquera mais jogo bɔra a la dɔrɔn kalanjogo ma sɔrɔ a tɔ la bilen o tuma na o de la écrivain dɔ ko mɔgɔ n'i ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ko n'i kɛra 0 ye ko i k'i jija ka kɛ 0 ɲuman ye 0 ɲuman o ye 0 jumɛn ye denmisɛn aw b'o fana dɔn n bɛn'o fɔ a ye 0 bɛɛ tɛ 0 ye dɛ 0 bɛɛ ye 0 ye nka 0 ka fisa 0 ye 0 min bɛ kini fɛ o ka fisa 0 min bɛ numan fɛ n'i ye 0 1 sɛbɛn ka 1 sɛbɛn a bɛ fɔ hali bi 1 mais n'i nana n'a ye kini fɛ ka 0 bila 1 kini e kini fɛ i bɛ 10 sɔrɔ o tuma na 0 ka fisa 0 ye o tuma na denmisɛnw ne bɛ sɔn k'a bila yan su in ala ka si d'aw ma ala ka san wɛrɛ ta bonya nin ye ala ka san wɛrɛ ta bonya nin ye ala ka ministriw bɔ a la ala ka jamana maralaw bɔ a la ala ka ɲɛmɔgɔbaw bɔ a la ala ka waritigibaw bɔ a la ala ka setigibaw bɔ a la ala k'aw sabati ala kira bonya kama sɔli ala rasul
Alhamdulillahi rabbil alamin. An b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la aw minnu tun sɔgɔlen don an na ni wajulu kɛnɛ ti fɔ aw kɔ. Kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min ni tun ye an ye Bangoni Jaginɛbugu la Sirifila denbaya la. K'a sabu kɛ Jaginɛbugu Seyid Sari Usman Madani Hayidara sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen olu ka foli an'u ka waliɲuman dɔ hukumu kɔnɔ u ye wajulu kɛnɛ min sigi ni nin tun ye a tako fɔlɔ ye san 2018 Octobre kalo la. An b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman Ala kɛ o yira an na Ala kana dan nin ma duwawu minnu kɛra k'o bɛɛ lajɛlen jaabi an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba o ye tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori o